e b'a dɔn ni gɛlɛya kun nana ala kira tilela ni ala kira kun ye ala deli ni ala ma sɔn a tun bɛ denmisɛnnin fitininw wele k'u jɔ a b'a fɔ ala a kɛ ninnu kosɔn i ka n ka dugawu jaabi parce que denmisɛnnin fitinin tɛ message sɛbɛn ɲɛ dɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ gɔtɔrɔnda la a t'o ɲɛ dɔn a ti suɲɛ manamana ko ɲɛ dɔn o de la hali denmisɛnnin minnu bɛ fatu k'u to kalanyɔrɔw la ala ka si jaabi a n'aw ma lahara don ala b'a fɔ ko la yatakallamuna illa man azna lahu rahman wa qala sawaba mɔgɔ si tɛ kuma lahara fo ni ala ye jɛ di minnu ma jɛ bɛ di minnu ma denmisɛnnin fitininw b'o la mɔgɔ dɔw taatɔ jahanama kɔnɔ denmisɛnnin fitininw de b'a fɔ ala nin to yen k'aw to kalanyɔrɔ la ni de tun bɛ dumuni d'a ma k'aw tɛ kalanyɔrɔ la ni de tun bɛ warimisɛnnin di anw ma ala a to yen o yɔrɔ la hali ni baraji dɔrɔmɛ kelen na ci kun na ala de bɛ to yen ka da denmisɛnninw kan tuma ala kira ko a bɛ denmisɛnnin kɛ ka da fɛn duuru min kan a fɔlɔ denmisɛnninw tɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn a bɛ ɲɔgɔn fa neni sisan dɔ bɛ tila ka taa bɔnbɔn san dɔ bɛ boli ka na k'i tɛ sɔn o de la an tun bɛ ɲɔgɔn fa neni na sisan o tuma denmisɛnnin tɛ kɛlɛ mara maa o maa n'i bɛ kɛlɛ mara i man di ala ye o de la n'i ye i datigɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na ka se tile 3 ma bɛn bɔra diinɛ na o denmisɛnnin tɛ datigɛ ɲɔgɔn na si dɔn a filanan la yudakhiruna lighadin denmisɛnnin tɛ fɛn mara dɛ i mana wari d'aw ma dɔrɔn bitigi fani kɔrɔbɔrɔ bitigi datugulen don tuma denmisɛnnin tɛ wari mara a don a tɛ ka kɔnɔ a sɔrɔ a y'a di wari ye kungo de ye o a filanan innahum yuksiruna buka denmisɛnnin ka kasi ka ca waati bɛɛ a bɛ ɲɛji kɛ tan ni mɔgɔ min ka kasi cayara diɲɛ na yan madala ni bɛ kasi lahara dɛ na ni min y'i ta kɛ diɲɛlatigɛ la yɛlɛ kwa ye a lahara don i bɛ kasi dɛ o tuma denmisɛnnin ka kasi ka ca a naaninan innahum yal'abuna bit-turab denmisɛnninw bɛ tulonkɛ kɛ buguri de la n'i ye mɔgɔ sɔrɔ ka tulonkɛ kɛ buguri la kana tɛmɛ dɛ minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra a dara ka bɔ bɔgɔ la a bɛ sigi ka don bɔgɔ la ala bɛ tila ka adamaden kunu ka bɔ bɔgɔ la ma n'i ye denmisɛnnin ye bɔgɔ la tulonkɛ la dɔrɔn kana ɲinɛ dɛ don dɔ i bɛ don bɔgɔ la o tuma i bɛ ɲuman kɛ innahum yabununa n'o y'a duruna ye innahum yabununa wa yahdimuna denmisɛnninw bɛ so jɔ u b'a ci aw bɛ bɔ sa ka taa aw sigi kɛnɛma u bɛ sin ka bɔgɔ tulonkɛ daminɛ dɔw bɛ so ni jɔ u sen kan ka sama dɔɔnin ka bɔ a la n'a y'a mɛn ko karamɔgɔ nana dɔrɔn a bɛ sin ka yɛrɛkɛ dɔrɔn a bɛ boli ka taa kilasi kɔnɔ o tuma a dɔn k'i bɛ etazi ja min jɔ tɛ k'a bɛ yɛrɛkɛ don o tuma i t'i tigɛ k'a jɔ i halala la mana kira ko a bɛ denmisɛnnin fɛ ka da fɛn duuru kan min kan o ye nin ye aw bɛ baara min na ni a b'a dɔn k'aw kɔgɔden aw fara ɲɔgɔn ka tɛmɛ du den bɛɛ a tɛ tulonkɛ ne bɛ don kalan na don min ne y'a fɔ n fa ye n ko est-ce que e tɛ ye ne ye san ka du kun ka di cogo min an fa bɛ misi faga juma o juma an ka misi sogo kun tɛ tila dɛ e bɛ na ni tasani de ye e ta bɛ k'i kun i b'a dun ka taa tɔ bila i kun kɔrɔ ni dugu jɛra i b'a tɔ walo n'an bɔra k'an jɔ kɛnɛma dɔrɔn karamɔgɔ den nana u bɛ wari d'a ma fan bɛɛ fɛ mɛ ne fa ye ne ta ka bɔ o den na ka taa ne bila Buguni ne ni n den kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa n bila Buguni n ye sigi n ko walayi n tɛ yafa n fa ma n k'a den tɛ n ye mɛ bi ne fa den ka ca an bɛ mɔgɔ 15 bɔ mɛ a bɛ fɔ ne de ma ko Bayisu den n'i taara an ka du kɔnɔ n'i ko Bayisu den bɛ min n yɛrɛ kɔrɔw bɛ taa n wele k'i ka na n ko jɔn a ko Bayisu den n ko tuma e Dirisa den de yan o tuma ne ka tiɲɛ sigira n ma o don ne de tun ko n fa ye jugu ye mɛ bi ne de kɛra Bayisu den ye i bɛ taa an ka dugu la an ka dugu bɛɛ Konate a tila bɛɛ Konate mɛ n'i taara dugu kɔnɔ n'i ko Konate ka yɔrɔ bɛ min Konate tɔw b'i bila i ɲɛ u bɛ taa ne ka yɔrɔ jira mɛ a don n fa bɛ n don kalan na don min na n ko mɔgɔ jugu don
mun yanguto ba timfe amma biya be ko ne ya doka ku ne fa ka ti ke fa ka o fana ko tola ni ifai la kalana ikada ikutu ama moblu jojo le dala ay moblu ya o ne kai mu yo cinema oh wala mana wala ba fara moblu chama mara ikara ko nunu bala wala olu ko nunu take sufiya o de me olu taka yi wo ko na olu ka toya me an ko mi yala na e suna te ko mo ta nya do le wa soro to do me olu sufiya de ta donc am mi fawye bro ay kala naw kala na abo karamo ta abo fawta abo balmauta wa abije fanata wa duguti sawla me naw makala no abuka fadin sabode donc ala ka am shoma aw bi yoro la ala kira ko dem suru ne blaka ala wole ni aw yira ka ba ko ni ngara mo ko tuma ba ne amma nyana ta sanu amri yashi de tawba mi basmala tuta nango ne mi fo ala ya boke amma menta no fa ko jona yere musu ay ni abuka yi musa ko ne mo da flani ni musu ga ro ne dare ko me ko ne dare ko da su bala kabala sa dare ko me su gola kabala sasa wani wo dabi donc wala amma ka ko Yashima, d'accord, Yashita. Non, on va t'appeler là. Nous,